Foli ni waliɲuman dɔn o ye aw ta ye ni waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sirifila Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ n'o ye spécial haji ye. I n'a fɔ aw yɛrɛ kun b'a kalama cogoya min na ni waati in na an ka hijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ labɛnw na dɔw nana dɔw bɛ sira fɛ ka na o hukumu kɔnɔna na Maka maa min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen bɛ avion ko olu ɲɛnɛmayali ma an ka mɔgɔw wulila ka s'a ma walasa k'a ɲininka baara ninnu u labɛnnen bɛ u bolo cogoya minnu na ani programme bɛ cogoya minnu na Buya Kulibali ni Fatumata Jaabi olu ka sɔrɔlen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Égyptaire comme i yɛrɛ b'a kalama cogo min na k'a fɔ an ye baara daminɛ Bamako kalo tɛmɛnen o tile 15 donc an ye avion 20 transport kɛ ka na heji la bon heji bannen an kɛra mɔgɔ fɔlɔ fɛnɛ ka mɔgɔw tali daminɛ ka segin a daminɛna kalo tile 17 voilà donc an bɛ fɛ o avion 21 ka segin n'o fɛnɛ pour que an bɛ se ka bɛɛ lase ka taa faso la cogoya min na bon vol sauteli fɛn min bɛna n'o ye a bɛ dépend i n'a fɔ misaliyala sisan an natɔla an ye baara daminɛ ni avion fila ye tile kɔnɔ bon retour la comme égyptien u bɛ jamana caman ta ka na min tɛ Mali ye u yɛrɛ fɛnɛ ka jamana mɔgɔw b'a la donc retour la an ma se ka avion fila sɔrɔ u bolo daminɛ la bon u y'an natɔla avion kɛra fila daminɛ la mais u ko seginni na a bɛ kɛ fila ye fɔ laban yɔrɔ bon o gɛlɛya de donna baara daminɛ kɔrɔ dɔɔni min y'a to ni décalage nana tile 3 ka se tile 4 ma mɔgɔ dɔw ka voyage la quoi. Mali tɔgɔya la délégué général ale bɛ Maka yen nɔ walasa ka se ka labɛnw sabati mɔgɔw bɛ cɛw ka na cogoya mun na lafiyaw kɔnɔna na ani baara ninnu kɛra cogoya minnu na a da bɛ don a la ka a walawala Buya Kulibali ni Fatumata Jaabi olu ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Mun ye magansigiw ye magansigiw baaraw bɛ sen na a bɛ komi maaw bɛ makɔnɔden da n'o de ye ka segin ka taga u ka jamana kan n'o ye ka segin ka taa Mali la o baara ninnu fɛnɛ o baaraw daminɛna kabini nin kalo tile 17 k'a daminɛ tile 17 fo ka se bi la mɔgɔw ka programme de voyage seginni voyage olu programmera o kɔnɔna la mun ye gouvernement ka niveau ye olu ka vol fɔlɔ o bɔra yan le 21 o bɛ continuer fo ka se le 27 privéw fɛnɛ ta inchallah o fɛnɛ bɛ continuer fo ka taa se ɲani kalo banni ma an ka jigiya la programme mun b'an bolo ala barika la programme caman burudara cogoya min na a caman bɛ ka taa o tacogoya fɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni changement damadɔ kɛra programme dɔw la n'o ye programme de retour ye an b'o hakɛto ɲini kɛ hijidenw fɛ parce que o nana an tun seko tɛ wa olu yɛrɛ tun seko ma tɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman tun ye rendez-vous di i ka somɔgɔw ma mais o décalage minnu kɛra an bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ o la donc o programme de bɛ ka continuer bi alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ bi an ka jidenw caman sera Mali la wa tɔ minnu fɛnɛ bɛ yan n'Ala sɔnna ma fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ walasa olu ka programme ka respecter u ka se ka se u seyɔrɔ la ni ɲina hiji ala y'an dɛmɛ ɲina hiji kɛra condition min ni lafiya caman sɔrɔla la ni ye dugu ni fɛn fɔ ani hiji étape bɛɛ lajɛlen an ka hijidenw sera k'a bato k'a dafalen k'a togoya la ka organisateurs fo u ka cɛsiriw la organisateurs minnu n'olu dara hijidenw kan ani encadreurs minnu dara hijidenw kan bɛɛ lajɛlen y'u ka cɛsiri kɛ a kan ka kɛ togoya min na alhamdulillah n'i ye o yɔrɔ ni jateminɛ n'o de ye santé ta niveau ye an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn parce que nin san laban na an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka hijidenw a bɛ ka ye funange kunda kosɛbɛ dɔɔni o ye fɛn min ni o bɛ baara nɔgɔya an bolo wa o ye fɛn ye fɛn min fɛnɛ ni nisɔndiya ko don parce que mun na i b'a dɔn n'i ye hiji yɛrɛ togoya lajɛ fangala baara don a mago bɛ kɛnɛya la adamaden bɛ lafo n'i bɛ kɔrɔbaya ka taa fɛ de donc maakɔrɔ minnu bɛna hiji la a sɛgɛnw ka bon u ma wa mɔgɔ minnu bɛ encadrement kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ sɛgɛn kosɛbɛ donc faamuya bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ hiji tɛ sijɛ kunda dɔrɔn ye ja sifinw yɛrɛ fɛnɛ niyɔrɔ b'a la donc o ye foli ye an ye o ye fɛn minnu n'an y'o constater mun ye an bɛ se k'a fɔ an ma kasara sɔrɔ ɲina ala barika la an ma kasara sɔrɔ fan si hali nali wagati la maaw tun ye kibaru dɔ cari k'a fɔ ko maliyɛn dɔw dontɔ Medina aéroport la ko fɛn minɛn'u bolo ko drogue minɛn'u bolo mais an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ kuma nin tɛ sababa ye kuma nin tɛ tiɲɛ ye wa ni tiɲɛ yɛrɛ ka ca bal
magan jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye an wele an n'u ye sigi fɛn fɛn k'an fo k'an waleɲuman kan k'u ka foli lase an ka hijidenw ma munna ko parce que an ka hijidenw ye maaw ye maa minnu n'u ladabulen don maaw don fɛnɛ minnu bɛ yan sariya labato donc ne bolo o de kan ka ye kunkɔrɔta ko y'an bolo o ka fisa ni kibaruya kolonw carilen ka ɲɛsin ka jamana ma kibaruya min ni sen t'a kɔrɔ bolo t'a la n'i y'a lajɛ fɛnɛ mun ye kɛnɛya ta fanfɛyɔrɔ ye alhamdulillah labɛn minnu kɛra ka kɔn olu nafaw yera kɛnɛ kan n'o ye vaccination ni fɛnw ye hali ni banaw yera yan i b'a sɔrɔ peut-être a kɛra i n'a fɔ peut-être pali kunda walima maa minnu bɛ yen ni sɛgɛn yer'u la n'a y'u lafoya dɔɔni nka tagama don adamaden an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲɛsin yɔrɔ dɔ de ma n'i ma ban nalen ma i tɛ se ka segin tagali ma ala kɔni y'a kɛ k'a fɔ ɲina hiji na an filɛ yɔrɔ min na bi an ka maa seegin ala y'a to ala y'a latigɛ k'a fɔ k'olu ka dayɔrɔ laban ka kɛ nin ye wa u fatura condition min na a ye fɔ saya min ma ko saya naturel ni kun tɛ se k'a fɔ a la a ma kɛ i n'a fɔ ko bana dɔw minɛ k'u lada walima a tɛ k'a fɔ ko accident de y'u sɔrɔ la ala kɔni ye a kɛra don se saya de ye donc an y'o ye maa seegin ɲɔgɔn ka daminɛ Medine ka se Magan yan o yera surtout an balima agence de voyage ka niveau la wa n'u bɛɛ lajɛlen an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que n'an sera yan agence ka hijiden ko kuma tɛ fɔ gouvernement yɛrɛ ka hijiden kuma tɛ fɔ ni ko ye hijiden sɔrɔ maliyɛn de don an n'u y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a jɛnɛja papier kow la ani ka se ka suturaliw kɛ yan u ka somɔgɔw ka diɲɛ kɔfɛ kumakan laban o ye foli ye foli fɔlɔfɔlɔ o de ye k'a ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ caman ta ka daminɛ gouvernement fo kana se ministère des affaires religieuses la ɲina hiji a ka se ka kɛ condition min na bɛ hijidenw lafiya o de y'a to u kɔnna ka fɛɛrɛw tigɛ depuis wagati jan mɔgɔw ka se k'u tɔgɔ sɛbɛn joona walasa organisation ka kɛ a cogoya la donc i ye réussite fɛn fɛn ye o de ye campagne mana dayɛlɛ joona ni campagne dayɛlɛ joona a nafa ka bon ni campagne dayɛlɛna fɛn minnu bilara sur place pour que tɔgɔ sɛbɛnw ka se ka nɔgɔya hijidenw ka sɛgɛsɛgɛliw ka se ka kɛ u ka papier kow bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ donc an b'olu fo. nin kun ye an balimakɛ Ibrahim Jabi ye ale de ye délégué Mali tɔgɔya la n'o ye délégué général ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ hijidenw ka kunnafoniyaw cogoya la an ka agence ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw yera a baaraw kɔnɔna na n'o ye u bɛ minɛn minnu ta a minɛn ninnu hakɛ de bɛ yen min kana ka taa i ni min bɛ don avion kɔnɔna na o la kunnafoniya dɔn ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yen n'olu ma wuli fɔlɔ ani minnu kana ka labɛnw kɛ san wɛrɛ ka taa walasa o n'a ɲɔgɔnna baaraw gɛlɛya kana ye a kɔnɔna na Buya Kulubali Fatumata Jabi olu ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka an ɲɛmada fɛ. Alhamdulillah baara nɔgɔyara Madinɛ sigi an y'o kɛ o banna a yɛrɛ o bɛɛ jaw ye Magan sigi fana a y'o jaw fana ye min na Arafa a y'o jaw ye alhamdulillah baara kɔni nɔgɔyara sisan tɔ sera sa somɔgɔw ɲɛnɛfin b'an yɛrɛ la ayiwa an ka segin ka taa Mali la inshallah donc o la première fois ka départ ka bɔ Saudi Arabia ka taa o ye le 20 o bɛ bɔ yan nɔ o bɛ don Mali la le 21 donc o la an b'o labɛnw ani o baaraw an bɛ olu de la donc an taara ka taa labɛn mɔgɔ min bɛna taa o ye mɔgɔ 300 ye i n'a fɔ mɔgɔ 300 nana cogo min na a yɛrɛ ɲɛ b'a a la an filɛ o labɛnw de la pour que olu bɛ se ka segin ka taa cogo min na an taara ka taa passeport labɛn a bɛnna carré 7 ma mɔgɔ minnu bɛna taa donc o kɔnɔna na an bɛ o baaraw n'o labɛnw an bɛ olu de la ni Alahu Taala sɔnna ma u ka avion kan ka wuli sini sɔgɔmada 10 heures ka taa Mali la ni o kɛra o ɲuman bɛna don Mali la o la o bɛ bɛn le 22 ma u kan ka se ka bɛn le 22 ma Mali la bon o la u kan ka wuli anw fɛ yan nɔ comme avion programme y'a di cogo min na sɔgɔmada 10 heures donc o la n'u wulila yan u bɛ se Mali la yen nɔ ka bɛn Mali heure 19 heures u bɛ se ka bɛn o ma ni Ala sɔnna ma inshallah an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u ɲuman se ayiwa mɔgɔ o mɔgɔ ni o nana hiji in na n'a bɛ fɛ ka segin so Ala ka sira nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ ɲuman se inshallah ta bɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a fɔ aw ye cogo min na an kɔni taara aéroport la an taara mɔgɔw bila bon comme aw yɛrɛ mɔgɔw dontɔ car kɔnɔ an ye taamadenw ladi ka kuma u fɛ bololaminɛw u ka a nɔgɔya barisa i nana bato la mais toujours ni nana bato la i bɛ se ka taa ni minɛn dɔ ye somɔgɔ samaw bɛ bɔ min na mais jateminɛw de b'a la a yera mɔgɔ kelen o kelen i bɛ kilo min sɔrɔ a bɛ se kilo 50 ani dɔɔnin ma a bɛ tila nin tilacogo in de la kilo 23 o 2
o bɛ kɛ koliba ye ka o bila ka taa bon kilo 7 o kilo 7 in dɛ o de bɛ di i bɛ don ni o de ye avion kɔnɔ mais an y'a fɔ taamadenw ye an y'u la sensibiliser la ka fɛn bɛɛ f'u ye nka tiɲɛ yɛrɛ la halisa mɔgɔw bolo ko hiji bɛ kɔrɔlen de la parce que anw b'o fɔ kuma caman hijiden dalen don mɔgɔ min hijira ka tɛmɛ anw minnu bɛ sira ka san o san na mɔgɔ min nana hiji ne yɛrɛ bolo ni ne de ye hiji ɲɛ yira o la n'o seginna ka taa hijiden kura dalen don o de ka kuma na ka tɛmɛ ne min y'a la hiji kan a hijira ne min bolo kan bon olu mana taa ɲininkali kɛ mɔgɔ tɔw b'a fɔ anw ka hiji san an ye doni dɔ siri an kɔ la an ye dɔ minɛ an bolo a bɛɛ donna waatiw tɛ kelen ye yɛlɛmali kɛra kosɛbɛ donc o la an ɲɛ bɛ nin minɛn minnu na nin ye sisan nɔ ni minɛn fɛn fɛn filɛ nin ye n'a cayara ni kilo 7 ka se kilo 10 ma u y'a bɛɛ lasegin aéroport la a bɛɛ de laseginna aéroport la mɔgɔ minnu taara kunu olu ka minɛnw seginnen de ye nin aéroport la anw ye mobili de sara ka minɛn bɛɛ cɛ ka na ni a ye yan nɔ a bɛna kɛ an bolo dépense de comme seri fila de don an kɔni tɛna to yan anw bɛ jɛ ni an yɛrɛ ka perte ni an yɛrɛ ka bin ye ka tila ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka se Bamakɔ k'a tigiw lasɔrɔ cogo min na mais tiɲɛ yɛrɛ la nin kɔni ye message ani appel ye an bɛ min lase taamaden bɛɛ lajɛlen ma que ça soit i bɛ seri fila la ou bien i bɛ yɔrɔ wɛrɛ Mali taamaden bɛɛ lajɛlen an ka nin kuma in bɛ ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen de ma n'aw nana koli min bɛ ɲini aw fɛ ni o ye koliba ye kelen o ye 23 ye kelen dɔ ye 23 ye n'o fila farala ɲɔgɔn kan o ye 46 ye o de bɛ pese o de bɛ taa mais pour que i ka don avion kɔnɔ i tɛ don ni minɛn 2 ye i bɛ don ni minɛn kelen pe dɔrɔn i bɛ don n'o dɔrɔn de n'a sɔrɔla i b'a kɛ saga dɔ ye ka don i kɔ la i bɛ don n'o kelen de n'a sɔrɔla musow ka fɛn dɔ i b'a k'i ka bolila sakini ye i bɛ don n'o dɔrɔn de n'a sɔrɔla saki min b'i bolo i bɛ don n'o dɔrɔn de wa a kana kɛ saki yangalen ye a kana kɛ saki bonyalen ye an b'a fɔ ma saki voluminele a kana kɛ o ye barisa ninnu fɛn fɛn filɛ avion minnu bɛ yen ninnu tɛ se ka bila avion sanfɛla la bon e ka ninnu dɔw la nin ye fininasiri yɛrɛ de ye e yɛrɛ k'a lajɛ ninnu place foyi tɛ ninnu na avion kɔnɔna na k'a bɛ se ka bila yen nɔ donc o la an bɛ min kɔni fɔ an b'a ɲini taamadenw bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment an bɛ nin min fɔ u ka sabali u ka nin kumakan in u k'a labato serifula taamaden dɔrɔn tɛ Mali taamaden bɛɛ komi bɛɛ bɛ télé serifula la alhamdulilayi an bɛ nin appel lancer ka se a bɛɛ lajɛlen de ma bolaminɛ kilo 7 de ɲininen don kilo 7 wa kilo 7 fana ka kɛ minɛn kɔnɔ minɛn min ni a ka dɔgɔ n'a bɛ se ka bila avion fɛn bilayɔrɔ la ale ye kilo 7 ta n'a bɛ saki belebeleba kɔnɔ a tɛ se ka don donc o tuma na vraiment o kɔni ye appel min ni o ye kumakan ye weleweledakan min n'an b'a lase taamadenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ vraiment ni u sera k'o labato a bɛ baara nɔgɔya an n'olu bɛɛ de bolo n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ ninnu kɔnɔ a bɛɛ ye mɔgɔw ka sama telimaniw de ni sera n yɛrɛ ni minnu taa ɲɔgɔn fɛ n'o yɛrɛ minɛna i la f'i ka koliba yɛrɛ sera o ɲɛ yɔrɔ a kɛra cogo di a bɛɛ i yɛrɛ ma i ka taa minɛn min b'i bolo i n'o ka taa a bɛɛ i yɛrɛ ma o de ka ɲi kosɛbɛ vraiment an b'aw yɛrɛ fo serifula mɔgɔw ni o ye a télé mɔgɔw ye ka nin kɛ kuma gɛlɛn ye ani message fort ye k'a lase taamadenw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ n'a bɛ bɔ Mali kɔnɔ tagalen ɲɛfɛ an yɛrɛ bɛna jateminɛ koyi an bɛna jateminɛ ka bɛn a kan saki min bɛ se ka don avion yɛrɛ kɔnɔ o saki misɛnnin de k'o yɛrɛ de labɛn o yɛrɛ de ka ɲini ka di jidenw ma dɔwɛrɛ ti don avion kɔnɔ bilen n'o tɛ hali ni nana ni dɔwɛrɛ ni Ala sɔnna ma baara labɛn kɔnɔna na an bɛn'o labɛn k'o fana kɛ inshallah ni Ala sɔnna. nin kun ye agence voyage sherifla ale ɲɛmaaba ye n'o ye an karamɔgɔ Alhaji Aliyu Sidibe hakilila a ye kɔrɔfɔ min fɔ a faamuna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a faamu di bɛɛ lajɛlen ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn utikalo tile 22 ma san 2019 Ala sɔnna ma agence voyage sherifla a hijide kun fɔlɔ mɔgɔw olu ye Bamakɔ lasɔrɔ maa 300 bonyango o de sera ka na kun fɔlɔ la i n'a fɔ taaliw kun kɛra cogoya min na a kɛnɛ kɔnɔ an ka mɔgɔw wulila ka se yen min sɔrɔla yen an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ an bɛ Ala tanu k'Ala barikada bon an bɛ yafa ɲini fɔlɔ ka sabu kɛ kuma kama an kanw fagara quoi Ala barakala serifula taamadenw bɔra ya ka taa Magan jamana kɔnɔ kalo tɛmɛnin na Ala fana y'an dɛmɛ baara bɛɛ lajɛlen fana kɛra hɛrɛ la bon komi avion tigiw fana ye layiru min ta ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yira k'a fɔ an ka mɔgɔw kan ka segin daminɛ bi de Ala fana sɔnna bi fana sera Ala fana y'a latigɛ o la min ye premier vol ye mɔgɔ 300 an sera k'o évacuer ka bɔ Magan jamana kɔnɔ bi ka se ka yan sɔrɔ ni Ala taala ka diɲɛ inshallah. Bon an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min sɔnna ka taa n'an ye heji la ka kɔ segin n'an ye hɛrɛ la an bɛ Ala fo k'Ala barikada o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sababu ɲuman n'o ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ tila ka foli tingɔ o fana na o min kɛra an ka sababu ɲuman ye
sabu n'i y'a ye an ye tagako ɲuman kɛ ka seko ɲuman kɛ Ala ni ale barika. Donc o la an bɛ fɔlɔ ka foli ɲɛsin o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ. An kɔni taara hɛrɛ la, an kɔ segila hɛrɛ la. An fana taara a fɔra ye cogo min na ko lahɔrɔma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yira na cogo min na a kɛra ten de fɔlɔ. Musalaka ma y'a la dɛ, musalaka ma y'a la. A fɔra cogo min na an ye formation na a kɛra ten fɔlɔ. O la an bɛ Ala fo k'Ala barikada. Dɔw yɛrɛ fɔla an bɛ dugawu de kɛ. Vraiment a diyara. Fɛn fɛn kan ka kɛ a bɛɛ kɛla. An bɛ o barika da mun na o ye an ka karamɔgɔ ka dugawu de ye. Aw mun fana baarakɛlaw ye aw bɛ ka karamɔgɔ labato. N'Ala sɔnna aw tɛ bin a la. Fɛn fɛn bɛ fɔ k'an k'a kɛ aw b'a k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na. Wallahi ne yɛrɛ dumuni y'aw bolo ka kɛ ni sera ka ji jama ma ne m'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ. Dumuni sugu bɛɛ mɔgɔw fara dumuni bɛɛ la. I kana miiri dumuni si ma diɲɛ kɔnɔ. Sɛsogo, sagasogo, misisogo, ɲɔgɔmɛsogo u ye nin bɛɛ di u ka mɔgɔw ma. Yalo u y'u seko kɛ. N bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an laban ɲa. An ka karamɔgɔ min y'an kunna Ala k'a laban ɲa. Ala ka a ka ko jir'a bolo. Ala kana canbaga k'a la. Ala kana a can bolo. An mun y'a kɔ Ala k'an k'a ɲiw ye. Ala kana a jugu k'an ye. Ala k'an n'a bɛɛ kelen ma. Alhamdulillah an b'Ala fo k'Ala barikada. Ala min sɔnna ka bi don in jira anw na n'o ye an segili ka bɔ Maka. An bɛ Ala fo dan tɛ foli min na. I ji ye fɛn ye n'Ala y'a nɔgɔya I ma vraiment I kan ka kɛ surtout jagoya de don farida de don silamɛ bɛɛ lajɛlen kan. O la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Minnu m'a sɔrɔ Ala k'a nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye. I ji in tɛmɛ ko ɲana komi n y'a fɔ cogo min na depuis an y'a daminɛ Médine baara ninnu bɛɛ tɛmɛna hɛrɛ ni baden na an ma basi fosi an ma degun fosi sɔrɔ a kɔnɔna la. Ani guide ninnu u y'u ka baara kɛ. Pèlerins fɛnɛ vraiment ils ont été compréhensifs. Alhamdulillah baaraw tɛmɛ ko ɲana an ye I ji kan ka kɛ cogo cogo a kɛra ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen k'a ɲana quoi. An ye yɔrɔ ninnu visiter yɔrɔ yɔrɔ kan ka visiter I b'a fɔ komi lieu culte ninnu an y'a bɛɛ lajɛlen visiter. Alhamdulillah I jiden bɛɛ lajɛlen satisfailen don donc o yɛrɛ an ka satisfaction ye. An bɛ agence Cherifla fɛnɛ fo a ka baara la. An taara hiji la an segira foyi m'an sɔrɔ tɔɔrɔ si m'an sɔrɔ. An bɛ tele Cherifla fo an bɛ Bani fo n bɛ tanti Jara n'a tɔ bɛɛ lajɛlen fo. Yarabi Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Yarabi Bani Ala k'a mɛn a ka ɲɛmɔgɔya la. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Kira ka yɔrɔ si tɛ yen n'u ma yɔrɔ min jira an na. An b'Ala fo k'a barika ɲuman da. Yɔrɔ si tɛ yen ni gidew ma yɔrɔ min jira an na. Bon alhamdulillah an nisɔndiyalen don bi. An kun taala an ka bateau la Maka. Vraiment an wulila ka bɔ yan don min na fo ka taa se Madine ka taa se Maka k'an ka Mina ni Arafa kɛ. An ma gɛlɛya foyi sɔrɔ. Vraiment ne bɛna foli dɔrɔn de kɛ. Agence Cherifla vraiment dan t'u la quoi. An b'an karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya bɛɛ. Vraiment o kɛla anw ma jigiya ye nɔ o kɛla anw ma fɛn bɛɛ. A ye mɔgɔ minnu d'anw kan ka taa vraiment hɔrɔnw don. U ye baara kɛ kɛcogoya la a tɛ se ka fɔ ka se a dan na. Vraiment u seko bɛɛ k'anw ye. I jiden ka misɛn wa a ka kuma ka ca u y'a bɛɛ k'u kan ka fariyaw k'u kan ka dɔgɔyaliw k'u. Vraiment o ɲɔgɔn tɛ yen. Ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i jija ka na agence Cherifla la ka n'i ka hiji kɛ et puis n bɛ message di bɛɛ ma fana hiji tɛ mɔgɔkɔrɔba fɛn an fɛ yan caman b'i sigi ko n b'a to ni âge dɔ sɔrɔ hiji se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye bɛɛ ka taa hiji vraiment an bɛ Ala fo an ye bateau minnu kɛ Ala k'u minɛ an bɛ TV Cherifla mɔgɔ yɛrɛ fo halisa Ala ka tele Ala k'a kɔrɔta Ala k'a sankɔrɔta. Foli ani tanuli bɛ Cherifla TV bɛɛ lajɛlen ye ani ka an karamɔgɔ Seydi Cherif Usumani Mandani Dara fo. An tun ye mɔgɔ bɔlen ye minnu tagala heji dɔw kan an dɔgɔtɔrɔ mɔgɔ 4 donc an ye heji kɛ hɛrɛ la k'a ladon hɛrɛ la k'a labɔ hɛrɛ la tana ma maa si sɔrɔ an ma bana si sɔrɔ bana ma maa min na n'an ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min na n'Ala ta n'a ka barika bɛɛ lajɛlen ye an sera k'a ka bɛɛ lajɛlen gérer an natɔ fana donc bɛɛ tɛ se ka na parce que mɔgɔ ka ca mɔgɔ 500 ni kɔ n'a fɔra ko ka dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka cɛ premier convoi kɛ ka na tɔ dun bɛ to yen ni bana y'olu minɛ jɔn de bɛna se k'o furakɛli kɛ c'est la chef d'équipe ko sisan ko ka équipe sanitaire tala 2 ye donc mɔgɔ 2 bɛna premier convoi fɛ
donc tɔ fila min bɛ to yen sisan donc o de y'an ka chef ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Yakuba ye Tarawele ani Fatumata Jara di Yayi olu bɛna dernier convoi fɛ bon ne ni an ka karamɔgɔ yɛrɛ muso n'o y'an ba ye n'o ye an ba Nasun Tarawele donc elle est sage-femme donc elle faisait partie des 4 mɔgɔ 4 min bɛ équipe de santé la ale tun b'a la donc ne n'ale fila nana sisan ka na mɔgɔ n'u accompagner bon an kɔni sera a yɛrɛ la tan si ma maa si sɔrɔ avion kɔnɔ donc tout le monde se porte bien sauf seulement mura kelen kelen minnu bɛ yen n'o o bɛ mɔgɔw la quoi mais an sera k'o bɛɛ gérer quoi bon basi ma sɔrɔ mɔgɔ si sɔrɔ quoi donc an b'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka karamɔgɔ yɛrɛ fɔ min kɛlen sababu ɲuman ye karamɔgɔ ye international parce que an b'o ma sɔrɔ min fɛ à la Mecque, on a eu des cas que Tchadien do banaton na la kan sɔrɔ an ka hôtel la mais karamɔgɔ Ali ye autorisation de ko ka furakɛ parce que karamɔgɔ international an ye min furakɛ o Tchadien c'est plus qu'une dizaine de personnes donc a yira k'a la fana parce que ko mun na ko parce que Tchadien caman bila sur le champ de bataille au Mali nord kɛlɛ la donc n'an ni Tchadien bana nana ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bɛ hôtel kelen na n'olu bana la ale karamɔgɔ y'a kanu olu fana ka furakɛ au l'honneur de tous les Maliens donc an sera k'o bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a fɔ ka i tando ka i waleɲuman dɔn ka ba ka i ka délégation min tun tagala an kan k'o fana fɔ k'o tando k'o waleɲuman dɔn ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ nin kun ye an ka sɔrɔlenw ye ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi utikalo tile 23 ma san 2019 o la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli an ka hijiden tɔ minnu bɛ ala ka na ni a bɛɛ ɲuman ye ka na an ɲuman sɔrɔ foli ani wale ɲuman dɔn belebeleba o ye nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman sabula n'i y'a mɛn agence voyage Cherifla TV Cherifla a bɛɛ bɔra an karamɔgɔ de la a Seyidi Cherif Usman Madan Haidara a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka kɔnɔnajɛya nin bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn ye ni diɲɛ bɛ ka a tɔnɔ bɔ o la an bɛ dugawu k'a ye ala ka an ɲɛmɛ a la ka foli belebele ta k'a ɲɛsin nanba bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɔra Maka ka na nin waati in na k'a ɲini ala fɛ yarabi an minnu bɛ ni ala ma nɔgɔya an ye fɔlɔ ala ka a minɛ an ye an ka taa ka taa an ɲɛ da nin yɔrɔ sanumanba in kan k'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك